responsabilité yɛrɛ ne de fɛnɛ si ka bila ka n bɛ taa baara wɛrɛ kɛ ne bɛ yan ka denbaya balo n'a ye. Moto pinɛ an b'a kɔlɔ 60 mobili 60 kan samaro o 100 pinɛ kɔrɔ na an b'o feere donc min da t'o la n'a mana jɔ komi wagati n'a position na don dɔw la pinɛ kɔrɔ i bɛ se 600 800 sɔrɔ. Gɛlɛya b'a la parce que gɛlɛya min b'a la sisan an bɛ dɔw ka pinɛw kolen bon wari dafalen tɛ sɔrɔ dɔw dafalen bɛ sɔrɔ baara n'a taga bolo.